Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. aw minnu sɔgɔlen bɛ hanga jabaraniso la ni wagati in na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ na wagati cogoya ye an b'aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na an ka finitigilakaw ye ta min tugu bamantiwale tigilamɔgɔw la juillet kalo kɔnɔna la an da bɛna don o la fo ka taga se Banque mondiale maaw ye dɛmɛ min ta ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaaw ma yasa an ka siraw bɛ se ka dilan an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Tarata don juillet kalo tile 29 san 2025 état-major général des armées bɔra ka laseli kɛ k'a da diɲɛma kulo kan ko juillet kalo tile 16 san 2025 Kidal marabolo kɔnɔna la an ka finitigilakaw ye dankari kɛ bamantiwale tigilamɔgɔw ka jatigɛwale dɔ la u kun ye min ta ka ɲɛsin u ma wa ko olu ale ni a ka cɛdenw kalikan de don min ye ni maajugu ninnu ye ka u daga ta ka bɔ jamanadenw da la lakana ka o sabati ba Maliba fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na nka ko o baara fana kɔnɔna la u mago bɛ an jamanadenw ka dɛmɛ la n'an ye seganamɔgɔ ye yɔrɔ min na an ka wele bila olu finitigilakaw ma yasa lakana baara min falen bɛ olu ma u bɛ se k'o baara kɛ hakɛcogo ɲuman na cogoya min yasa an ka taamaw bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogoya min na ni an taara an ka minɛnw ta Senegal fo ka se Abidjan o ni a ɲɔgɔnna caman ma Banque mondiale maaw ye hakilina ɲuman sɔrɔ ka an ka jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ma ni o bɛ bɛn sefa wari miliyari 130 ni a kunkan fɛn ɲɔgɔnna ma yasa an ka kayi sira ni o ye sandari ni jɛma ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka dilan cogoya min na ni o ye sira ye an ka jagokɛlabaw bɛ tɛmɛ min fɛ ka taa u ka minɛnw ta Senegal fo ka taga se Abidjan kɔnɔna ma ka o siraw dilan yasa an ka jagokɛlaw bɛ se ka taa u ka minɛnw ta hɛrɛ ni baden kɔnɔna la ka na ni a ye an ka jamana kɔnɔ walima ka bɔ n'u ka minɛnw ye an ka jamana kɔnɔ ka taa feere jamana kɔ kan hɛrɛ ni baden na ka sɔrɔ dekuma u sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaaw y'a jira k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka nin sira ninnu dilan jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na u ka taamaw senfɛ an ka sigida minisiri Madame Doumbia Mariam Tangara kun bɛ an ka sigida fɔlɔ la Tarata don juillet kalo tile 29 san 2025 yasa a ye maa minnu bila an ka sigidaw la saniyali baara kama ka taga u baara kɛ togo lajɛ a selen kɔfɛ a kɛnɛ kan a y'a jira ko a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula a ye u ka baarakɛtaw ye kɛmɛ sara la min ye 98 ye an ka dingɛw ko olu baaraw kɛra ka se o ma wa min ye an ka fonse dingɛw ye kɛmɛ sara la 96 o baara kɛra ka se fo o hakɛya ma nka a y'a jira ko ni fonse ninnu na bɔli o tɛ nka min ye an jamanadenw ye an bɛ se ka a minɛ cogoya min na ko o de ka gɛlɛn kosɛbɛ ko wagati sera ten an ka yɛlɛma don an taabolo la maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa ɲamanw fili an ka dingɛw kɔnɔ ka ji bali ka tɛmɛ ni ji bɛ tiɲɛni don maaw kunna ko a sera ten an ka o waleya jugu ninnu dabila sabula olu bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ belebele de ye an ka ɲɛnamaya yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ samiya wagati min na nin ye o hukumu kɔnɔ ko u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka sabali an ka na taa an ka ɲamaw fili an ka fonse dingɛw kɔnɔ an ka jitɛmɛ siraw an ka olu bɔ yasa min ye ji ye a bɛ se ka tɛmɛ a tɛmɛcogo ɲuman na cogoya min wa fana ko fɛɛrɛw bɛna bila sen kan yasa maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa u ka ɲamaw fili
fonse dingaw kɔnɔna la walima ji tɛmɛ siraw la ka jiw bali ka taa ko ni maa o maa ni tɛgɛ tara a la ɲangini bɛna ta ka ɲɛsin i ma yasa ni waleya jugu ninnu bɛ se ka dabila ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na. Jɛkulu min bɛ yen n'a o ye Avocats Sans Frontières Canada ye olu ni Women in Law and Development in Africa Mali maaw ka bolodiɲɔgɔnma ani Association pour la promotion de la défense des droits des femmes ni an ka diinɛ ɲɛmaaw ani an ka laadala ko ɲɛmaaw ye lajɛrɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la Azalɛ Hotel la tɛnɛndon juillet kalo tile 28 ani taratadon juillet kalo tile 29 san 2025 u ka lajɛrɛ in kɛnɛ kan kumasen min tun bɛ u bolo o de ye ka fɛɛrɛ ɲini denmisɛnnin minnu ni u bɛ di furu la ka sɔrɔ u si ma se an ka denmisɛn minnu bɛ yen n'u bɛ di u san 15 walima u san 16 ka se ka o bali cogoya min na min ye ni jɛkulu maaw ye u y'a jira k'u y'an ka diinɛ ɲɛmaaw ani an ka laadala ko ɲɛmaaw fara u yɛrɛ kan sabula olu jɔyɔrɔ ka bon a kɛlɛ la kosɛbɛ yasa u bɛ se k'u fanga fara u fanga ka cogoya min denmisɛn minnu bɛ ta ka don furuw la ka sɔrɔ u si ma se o baaraw bɛ se ka dabila cogoya min ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la u ye nin maa ninnu fara u kan wa fana u y'a jira ko yasa a baara bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya min u bɛna gurupu dɔ sigi WhatsApp sanfɛ ka se ka ɲɔgɔn kunnafoni a baara tacogo ɲuman kan cogoya min a kɛnɛ kan min ye Segu Sikaso Mopti Gawo Tɔnbɔkutu fo ka se Bamakɔ diinɛ ɲɛmaaw ani an ka laadalako ɲɛmaaw caman de tun bɛ a kɛnɛ kan ka la ɲɛnamaya cogoya min na. An ka ministre des Affaires étrangères Abdoulaye Maïga ye Sergei Sivilev bisimila ni o ye Rusi kuranko minisiri ye u ka ɲɔgɔnye bɛna boli fɛn min kan o de ye ka bolodi ɲɔgɔnma ka taga ɲɛ k'o bila sen kan an ka jamanakuntigi ka taama kɔfɛ a ye min boloda Rusi ka jamana kan don tɛmɛnenw na yasa kuranko nasira la ban Maliba kɔnɔna la fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogoya min na jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ kuranko nasira la cogoya min ye an ka jamana kɔnɔna la u kumana fɛn caman de kan u bɛna fɛɛrɛ minnu bila sen kan yasa kuranko bɛ basigi cogo min ban Maliba kɔnɔna la wa min ye Rusira équipe maaw ye u y'a jira ko nin baara ban Maliba kɔnɔna la u bɛn'o kɛ misaliya ye u bɛna taa min jira AES jamana tɔw la kuranko nasira fɛ yasa kuranko bɛ se ka basigi Sahel jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. Taratadon juillet kalo tile 29 san 2025 an ka sifinnakaw ka minisiri ani an ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri Abdul Kasim Fɔnba ye lajɛrɛ kɛ a yɛrɛ ka département kɔnɔna la lajɛrɛ min kɔnɔna la a bɛna ɲɛfɔli kɛ maaw ye fɛn fila la maaw bɛ se ka faamuyali kɛ cogoya min na an ka muso minnu bɛ baskɛti kɛ ni o ye an ka U19 ye ni olu kun kan ka taa Coupe du Monde U19 kɛnɛ ka baskɛti ta fanfɛla la République Tchèque kɔnɔna la ni République Tchèque jamana ɲɛmaaw ye u ka visaw jɛ u la n'u ma se ka taa a ye ɲɛfɔli kɛ o kɔ la o kɔfɛ fana an ka U17 entraîneur ni o ye balontan ta fanfɛla ye o entraîneur bɔra k'a jira ko u ma u ka wari sɔrɔ a ye i da don o fana na ka ɲɛfɔli kɛ o la Abdul Kasim Fɔnba ye a jira ko contraté entraîneur fitinin si ni an ka jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ko contrat kɔni bɛ o ni fédération maaw ni ɲɔgɔn cɛ wa ko olu de bɛ u ka wari di u ma o hukumu kɔnɔ fana a y'a jira ko entraîneur si tɛ se k'a fɔ ko a ma ka wari sɔrɔ ko kɔni bɛ se k'a fɔ ko u m'u ka wari bɛɛ sɔrɔ nka min ye ko u ma fɛn sɔrɔ u ka wari la ko o kuma kɔni o tɛ tiɲɛ ye o kɔfɛ an ka bogotigi minnu kun kan ka taa U19 kɛnɛ ka baskɛti ta fanfɛla la ni République Tchèque maaw banna ka u ka visa di u ma a y'a jira ko ban Maliba ye nafolo min bɔ ka don o baara ɲɛbila baaraw la ko o wariw bɛna segin u ma sabula a y'a jira ko min ye FIBA Monde fo ka taga se FIBA Afrique ye ko u ye damakasi sɛbɛn don olu yɔrɔ yasa nin waleya jugu min taara ka ɲɛsin an ka basketikɛlaw ma ni o y'an ka dam U19 ye yasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min wa a y'a jira k'u bɛna seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ u ye nafolo min don nin ko baara ɲɛbila baaraw la o ka se ka lasegin u ma cogoya min na. Tɛnɛndon juillet kalo tile 28 san 2025 midi tɛmɛnen kɔfɛ mairie du district ka salle de délibération kɔnɔna la délégation spéciale min tun bɛ ka an ka mairiba ɲɛminɛ olu ka baaraw banna ni o ye Bala
Traoré ni ale contrôleur général des policiers ale ni aka mauka bara o bana délégation o bana mairie du district kɔnɔna la min ye Abdoulaye Mahamani ye ale de bɛna a nɔrɔ bila ni ale administrateur civil ye provisoirement yani délégation kura ka suganti an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka o bila an ka mairie du district kɔnɔna la min ye Bala Traoré a ye folikan caman sɔrɔ ka bɔ a baarakɛɲɔgɔn ani maaba caman yɔrɔ ka sababuya kɛ a ka baara kɛcogo ɲuman ye an ka jamana kɔnɔna la u y'a jira ko kabini a nana mairie du district kɔnɔna la min ye waleya caman ye olu yɛlɛmara mairie kɔnɔna la yuruguyurugu wale caman tun bɛ kɛ yen nka ko dankari kɛra o caman na wa maa minnu yɛrɛ fana tun bɛ t'u sigi an ka sirabaw sanfɛ ka jago kɛ ko o caman de waleyaw dabilara ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la wa k'u dalen bɛ a la fana min ye Abdoulaye Mahamani ye ko a bɛna na a jɔyɔrɔ fa baara min kalifara a ma k'a bɛna na se ka baara in kɛ a kɛcogo ɲuman na i n'a fɔ Bala Traoré ye a kɛ cogoya min na a kɛnɛ kan min ye Adama Sisuma ni ale ye administration territoriale et de la décentralisation ka secrétaire général ye ale tun b'a kɛnɛ kan fo ka taga se Abdramane Sise ni ale ye collectivité territoriale ka ɲɛmayaso ka nɔrɔ bila ye o ni délégation spéciale ni o ye Bala Traoré ni a ka baarakɛɲɔgɔn olu tun bɛ a kɛnɛ kan ka a ko la ɲɛnamaya kosɛbɛ a kɛnɛ kan min ye Sirima Sako ye u ye tasi bila kɛ ni ale kun ye délégation spéciale vice président ye u ye a fo kosɛbɛ a ka baara ɲuman kɛlenw na a ye min kɛ ka tɛmɛ yani a ka fatuli cɛ u y'a jira ko maa don min tun bɛ baara kɛ jɛnɛya kɔnɔna la wa a ye dɛmɛba de lase u ma u ka baara kɔnɔna la nin wagati in kɔnɔna maa minnu bɛna na Bala Traoré ni a nɔfɛmɔgɔw olu nɔrɔ bila ka kɛ délégation spéciale kura ye olu kɔni ma suganti nka min ye Abdoulaye Mahamani ye o bɛna na a nɔrɔ bila wagati kunkurunin kɔnɔna la yani an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka sugantili kɛ. Taratado juillet kalo tile 29 san 2025 an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ye commission intergouvernementale maaw bisimila ni o commission kɔnɔna la Mali ani Russie jamanadenw caman bɛ a kɔnɔ ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ ka baaraw bila sen kan jamana in fila bɛɛ lajɛlen ka nafasɔrɔ sira kama cogoya min na u bɛna na jɛ ka baara in kɛ kalo kelen kɔnɔna la u ni an ka jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ɲɛ kɔnɔna la baara min bolodalen bɛ u fɛ u ye o jira a la yaasa a bɛ se ka hakilina di u ma cogoya min na baara in tacogo ɲuman kan min ye Sergei Sivilev ye ni ale ye Russie kuranko minisiri ye a ye folikan belebele lase an ka jamanakuntigi ma o min ye hakilina sɔrɔ ka ni commission in k'a bila sen kan yaasa u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na Russie ni Mali ka bolodi ɲɔgɔnma kadiri kɔnɔna la ani jamana in fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a bolodi ɲɔgɔnma tɔnɔma bɔ cogoya min na baara fɛn o fɛn bolodalen bɛ o bolo ni kalo kelen kɔnɔna la u y'o bɛɛ lajɛlen jira an ka jamanakuntigi la yani u ka baaraw daminɛ. Tɛnɛndo juillet kalo tile 28 san 2025 Kanam ka bureau régional min bɛ Segukaw fɛ o ni an ka finitigilakaw ka kalanso ka ɲɛmayaso ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la an ka finitigilaka minnu bɛ kalan na an ka école des sous-officiers min bɛ Banankɔrɔninkaw fɛ yen olu ka enrôlement kɛra Kanam maaw fɛ yaasa u tɔgɔ bɛ se ka don an b'o la cogoya min na min ye an ka finitigilaka kalanden 570 ɲɔgɔn na olu de ka enrôlement kɛra yaasa u ka sɛbɛnfuraw o bɛ se k'a ladon cogoya min ani o validation ka kɛ o kɔfɛ ko u bɛna na fɛɛrɛ bila sen kan ka u ka carte biométrique dilan ani k'a lase u ma cogoya min yaasa an ka finitigilakaw n'u taara an ka kɛnɛyasow la u ka se ka furakɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la degun fosi kana na u sɔrɔ o de ye Kanam maaw ka hakilina ye nin baara in kɔfɛ. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Burkina Faso kɔnɔna la Alain Christophe Traoré ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele Alino Faso la ni ale fatura Côte d'Ivoire dugukolo kan harabado juillet kalo tile 30 san 2025 min ye Burkina Faso jamanaden caman de bɔra k'i kunda
Côte d'Ivoire ambassade kan yasa min ye kiri ye a bɛ se ka tigɛ hali n'o faso ye cogoya min sabula u ye a jira ko Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw bɔra ka laseli min kɛ k'a jira ko a y'a yɛrɛ faga ko o kuma kɔni ma olu kun minɛ o hukumu kɔnɔna la u ye taama daminɛ Thomas Sankara ka mémorial yɔrɔ la fo ka taga se Côte d'Ivoire ambassade yɔrɔ ma yasa kiri bɛ se ka tigɛ hali n'o faso tɔgɔla cogoya min na a kɛnɛ kan min ye maa caman de kun kɛlen bɛ ka fini jɛman don yasa ka tasibila kɛ hali n'o faso tɔgɔla cogoya min na. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.